ayena makugulu flati to jafana Allahu akbar saraka bola ba ibi mu famu ni yoro la hali kafiri sonikela ba kafiri fi awo mo sona ba abi nyuma dike awo abi mo so ejigi kana tigade aljina dedo Allahu akbar Canada yelemani ma misiri kono ke misiri koko doy me tege maka gele kana siga fiu jana me dedo subhanallah ne o masala suru di ema dodo ala kira sigle tola ala ya wele kombina ni don baga bado bla nyona e bi fendo atiki bi fendo mbaw bla nyona teta tet ni musiramina aywa kira ilabe don baga banyi ilabe kana chokoroba shijedo ja shetana do subhanallah annana ako kira ma ko de kira ala kira ko kira ko e joni aya yirafo kira ko ma ko question tambimbulu nyini ngalita mbaki kuna ikanjabi wa bismillah ako sisa kira ko ma e jugu ye joni bismillah e jugu ye joni ako muhammadu ma ni jugu folo ni ntafe ka balo fiu edo ntafe ka balo yere subhanallah kwa ni joni akwa ni mogo tegela blale kira ko togodi ne ka ki jugu ye obi famu me mogo mi tegela blale do ka ke e jugu fana ye togodi ngalbe ako kira ma ko bi sege ko don nyina na domina kito ikasana yelela ni ala koyima ko as-sakha shajaratun asluha fil janna man tamassaka bi ghusnin minha adda biha ila al-janna Allahu akbar kuma timana yi Muhammadu ni ala tayede jigina ina na fo moye ko tegala bla e jiri doye a jiri turle do aljine kono me abolo fara bi je kono jiri bolo mana jenye tuko ni ya bolo mine bini yera sura julaw tigato la mene mami tegala bla le do abi to aka nyumana dodo jodo bi ala bolo ala kirere ko to inna lillahi ibadan iza arada jodo bi ala bolo nu yemi ngene yedro ala bake bo ni kafiri soni kala ba atura ka soni la dodo fo nana ala jodo son o ala jondu no yemi fo ala ala boke no ala joko ala ki kuna jadu jena o kuna jabuke kuma le bi kuna ja to mo tegala blale jigi kana tegala fiu muso do bi fatu jiginina udala jigini ka gele kutuko tin ka gele udala ni muso somna yerela nay tamaru dengeleta ka solike allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa sallim ko fo tamaru la chien sabaka di muso kono mama na ya dun nan do tro so ko ngaja bi jigi sirala Allahu akbar Allahu akbar kira kan sole hinede o kusube abiyoram na torote udala dubba kelengele umbe haliba makoya fiyen siglembe adawla kata Allahu akbar jena fiyen siglembe dudala ibi sigi boneti jugo du kono fiu e bi o duden shiti siri ala ka davena Allahu akbar je nemede kusube mamunun be nu bi fiyen sigu ka dala mo mun be kolon sele ka durfle blala nunu sara daven shite mim se ka foka sara be benima ay saraka timimbo jila ji saraka yo karfa nanga dumini ka saraka do o jela ni ma yi wele halala ka do nyokse kele baraji bakle o jela wale de umbe dumunu ngono aw kana fo abe akademo yo bunye ku toyi olu be min do saraka de do wale tabe min do ka so nyokse kele baraji bakle de do abi konjule ka sebe ko na fo kele binani Allah ala ko kanoko kutuko terma famude bo otumana shetana wode fala kraye ako mogo min ka gone ko sebe e ko fe ko oye mogo tegala blale de parce que mogo tega tegala blani masaraka kanu ajena agile de kumana ko tegala blale jiri suye a jube al jina kono nga bulu fara be jen kono do ni jiri bolo mina chuko ibitala wan jiri juyi kila nana nyinga o nyinga lu ka jan kila ka nyinga ko otumana joni nga di e ni mabe bismillah e re teriye joni awo
setana ko kira ma ko ne teri ye maa tɛgɛla bilalen a ye teri caman fɔ mais maa tɛgɛma gɛlɛn ya ko ne teri ye maa tɛgɛma gɛlɛn o ye bakilu ye yɔrɔ dɔw bolo tulen don ni bamagolo de ye surtout dutigi adamaden ka hɛrɛ dɔ bɛ yen hali ni donna morinasi barikon kɔnɔ o hɛrɛ ti ɲɛ o bɛ ɲɛ n'i ka denbaya de ye dudenw n'a dutigi ti nisɔndiya ka yɛlɛ o dutigi bi sa sɛgɛn la o tɛ hɛrɛ sɔrɔ nasi ko t'o la sɛbɛ ko t'o la Allahu akbar Allahu akbar k'a kɛ ni dutigi bɛ na n'i ka mobili mankan bɔra denmisɛnninw b'a fɔ ko kadafi nana e ti yɛlɛ fiyewu ayi b'i si kɛ sɛgɛn na i bɛ hakili t'o la a kɔrɔbɔ dɔrɔn n'i bɔra n'i bɛ don i ka so dɔrɔn hali n'a kɛra lemuruba ye denmisɛnninw bɛ boli ka min kunbɛn dɔrɔn a kɛ dɔrɔn ala bɛ hɛrɛ d'i ma walahi i ka moriw ka nasi t'o las'i ma denbaya ka hinɛ o ye hɛrɛ de ye an bɛ ka taa an ka sɛgɛn dɔw ɲini yɔrɔ jan ayi n y'o de f'i ye hali mɔgɔ ka ala deli k'i sigi ka ala wele ni ala t'i jaabi ala tɔgɔ ɲɛdɔnbaliya tɛ o i b'a sɔrɔ musonin dɔ b'i ka so i y'o tɔɲɔ Allahu akbar hakɛw sirilen don ɲɔgɔn na ka taa de o nabila musa a tɛmɛdɔ don a ye cɛ dɔ ten dalen dugu la cɛ in b'a la ka ala wele a b'a la ka ala wele a b'a la ka ala wele mais musa ko ala ko nin jaabi cɛ sa musa taara ka ci la ka segin ka na kana sɔrɔ hali bi cɛ tɛ damɛ dugu la a kasira ɲɛji bi woyola ka bɔ a ɲɛda la ka bɛ woyo ka bɔ wolofuranjɛ de musa ko ala ma ko nin mana kɛ jurumu ye o jurumu ye kan ka ne yafa ten a ko musa ma a ko nin tɛ jurumu yafa ta ye jurumi min bɛ ne ni cɛ cɛ a b'o yafa ne b'o yafa ye mais min bɛ a n'a muso cɛ ne t'o yafa muso dɔ de b'a bolo a ye muso in tɔɲɔ n'o ma yafa ne ala tɛ yafa ne bɛ yafa cogo di ala bi komi polosi e ye mɔgɔ dɔ minɛ ka na di ala ma ko i ka mobili suɲɛ e tagalen kɔfɛ polosi bɛ se k'o bila wa ayi polosi ta tɛ o e de y'a minɛ ka taa ko i ka fɛn suɲɛ e de bɛ se k'a fɔ polosikɛ ye a bila mais a mana ŋɔnɔŋɔnɔkan fɛn fɛn fɔ polosi ye ni polosi bɛ a ka baara kɛ cɛ kan a b'a fɔ min nana n'i ye i bɛ ci de f'o ye ne y'i kɔlɔsibaga de ye donc o la jurumi dɔw bɛ yen i bɛ ala wele f'i bɛ nɔni k'i daji la ala t'o yafa parce que o ma kɛ ala la bon i ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ ka tɔɲɔni dama o b'i garijɛgɛ siri a b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ o de la an ka mɔgɔw ni min ye kɔrɔta daminɛ dɔɔnin dɔrɔn ni mɔgɔw b'a la ka kɔnta ha bi ka fisa cɛnin ma sini sinikɛnɛ o bɛ bɔ sɛbɛ sanfɛ ka jigin kɔlɔn kɔnɔ n bɛ tila u y'a dabali musonin min b'i ka so e ye hɛrɛ sɔrɔ i y'i kɔ don o la tuma i t'i hɛrɛ sɔrɔ an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw fana b'a la ka radio unité lamɛn nin waati na 101.6 ka bɔ sirakɔrɔ Megitana cité la la voix de Cheikh Ahmad Tidiane an gɛrɛla karamɔgɔ Cheikh Madu Kunate la alakira waleɲuman dɔnni ye mun ye a y'a jira an na o de ye sɔlatu ye ka ɲɛsin alakira ma o tuma a ko a bɛna nafa 40 fɔ an ɲɛna kira kansɔli nafaw la an b'a la k'o de lamɛn an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to an na aw bɛna nafa belebele sɔrɔ o tuma na i bɔra kɛnɛma ka fɛn dɔ sanga don du kɔnɔ saraka don bon o tuma na ni nafaba in bi saraka la kira kan sɔli 13 de don ko di 14 kuma na ni nafaba in bi saraka la bon o tuma na ni nafaba bi saraka la ni saraka se tɛ e ye dun tiɲɛna an kɔni tɛna perdre o la tan tuma na kira kan sɔli o de ye saraka ye Allahu akbar Allahu akbar ni ko Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim e ye saraka bɔ ni kira tɔgɔ fɔra ni ko sallallahu alaihi wa sallam i ye saraka bɔ Allahu akbar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri hubbika fihi i ye saraka bɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri inayatika bihi i ye saraka bɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim i ye saraka bɔ Allahumma salli اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره يسرقبه صراط الإبراهيمية يسرقبه من صلي كلمة كلمة نجوا كي يسرقبه وكمانا كركان صلي تنانا كو أودي كركان صلي بيجو سرقة جو يرولا مغمين بي نسرقة تيبولو bon torika tigo ko ni kuna jara kina ba kan de olu b'a kɛ siɲɛ joli tile kɔnɔ sɔgɔmada fɛ siɲɛ joli wula fɛ siɲɛ joli kɛmɛ o ti wazifa u ka hadaraw la o tu wazifa farida bɛɛ kɔfɛ siɲɛ kɛmɛ Allahu akbar torika sira jɛlen don dɛ
saraka babu bolo wa maa o maa bɛ yen n'i bɛ soli kɛ kira kan c'est-à-dire i tɛ jigi saraka minɛ ye fɛn dɔ de ye n y'a f'i ye o don n ko fɛ la urusi mɛnɛna mɔgɔw jɔra verti bɔra mɔgɔw continuera ka taga dɔ jɔlen bɛ fɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ye mankan bɔ ka dɛsɛ mɔbili ma ɔrɔnfile mɔbili ma taga yɔrɔ i bɛ bamakɔ circulation dɔn dɔw yɛrɛ nɛ b'u ŋɛɲɛden n'u ma nɛni kɛ nɛni bɔra fan bɛɛ fɛ ci ta ka ban a donna ta a bɔra ta dɔw nana porteur sama dɔrɔn a bɔra ka bin ja a sara de subhanallah mɔgɔ ni lahara ka surun dɛ a sara de bon n'a y'a sɔrɔ ko hali dɔ kun bɛ nɛgɛso la ko o ka nɛgɛso nana ale ka mobili kɔfɛla gosi a ye fɔ cogo di ko nɛgɛsotigi y'a faga a baara de kun wuli la ilaha illallah n'a y'a sɔrɔ ko mobilitigi dɔ nana gundu a fɔ y'a faga il faut ko y'a faga kumana min bi kɔfɛ n'o ma maga la fiyewu o de ka saraka minɛna o ka saraka minɛna Allahu akbar ma dɔn n'i y'a faamu wallahi y'a faamu bon saraka ye ni saraka minɛna i bi bɔ dingɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛn b'a dɔn kumana kɛra kan sɔli a nafa ta naaninan ko a bi jɔ saraka jɔyɔrɔ la saraka seti maa min ye tɛrɛma faamu de mɔgɔ min fana bɛ se ka sarakaw bɔ e k'i ban saraka bɔ ma tɛgɛma gɛlɛya la ka kɛra kan sɔli kɛ ko saraka don a tɛ saraka ɲa e ye dɛ a tɛ saraka ɲa e ye dɛ ni yɔrɔ in faamuna ni kan ka walawala voilà min se b'i ye i b'o de baara kumana fantanw ta jɔyɔrɔ ye mun ye i tɛ se ka i jɔ i ta jɔyɔrɔ la i bɛ fantanw de ta kɛ tɛrɛma faamu de bon o ye a nafa ta naaninan ye a tan duurunan dun fawaidu salati ala nabi الخامس عشر سبب لقضاء الحوائج الحمد لله هنا نجورا ياسا أبي جوكم كي كحميدلا ala ni mago bɛ nin ko in de la ala bi papier de nɔfɛ ala bi nin fɛn in nɔfɛ kira kan sɔli bi kɛ sababu ye n'o yɛrɛ de bi dilan allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal judi allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal judi allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal judi hamina ko gɛlɛn fɛn fɛn bɛ n'a bi la ni jogo fila kɛ sura min ka nɔgɔ i ma fatiha kɔfɛ i b'o sura kala ni ye tahiya kɛ ka salamu bila allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal jud i b'i jija k'a wurudi siɲɛ 92 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 3 n'a fila jogo fila kɔfɛ i bɛ nin kɛ i sigiyɔrɔnin kelen de allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal jud ni 92 kɛ i b'i tɛgɛ ja ala a kɛ muhamadu kosɔn i ka ne ka ɲi in nɔgɔya e ni ne tɛ o ayi an bɛ mun jira ala la ni ko seli ni ye seli kɛ i bɛ bɔ yan sani gotoro cɛ i ɲɛ bɛ taa bali fɛn dɔ la i b'i ka san 70 bato cɛ kira min ma defo kɛ wo ti kira min na ala ye kira min mankutu o don in n'a cɛ maa b'i gulo sogoba biyɛn na tɛlɛ ka taa n'i kungo yɔrɔ jan na ne ko i bɛ taa don jamana faama ka so bɛ yen papiye bɔ ka bila yan a n'a sabara bɔ ni a mɔdɔli dama fɛ baloko jɔlen bɛ mɔmɔ i t'a dɔn min don mɛ maaw bɛ maaw la ni n'o don u bɛ sɛjiw baliya ka bɔ sira la ye koyi o de la ala y'o de fɔ yusufa fa ka y'o de fɔ ko wa adukulu buyuta min abwabiha a ye don sow fɛ sow da fɛ n'i ma don so da fɛ i ni bɛ munumunu na koko kɔfɛ n'i donna so da fɛ i bɛ taa yɔrɔ sɔrɔ mana ka adamaden ka mago dilan n'i ye min ɲini ala fɛ a ka fɔ n sɔnna nin de don a salatu ala nabi donc ni hamina ko gɛlɛn dilali kama i bɛ sɔli wurudi 92 k'i ka hami jira ala la ala kɛ ala kira muhamadu kosɔn i ka nin hami nɔgɔya mana ni i tilar'o la tuguni i bɛ tila ka a wurudi siɲɛ 92 k'a fɔ ala kɛ kira muhamadu kosɔn i ka nin ko nɔgɔya i bɛ tila ka segin a kan tuguni siɲɛ 92 ala a kɛ kira muhamadu kosɔn i ka nin ko nɔgɔya siɲɛ 3 Allahu akbar Allahu akbar o ye siɲɛ 3 diɲɛ yɛrɛ t'o 3 ye wa saba kunu bi sini
Allahu akbar. Allahu. Diɲɛ y'o dama de kumana i bɛ hakili to o la kosɛbɛ ka adamaden ka hami dilan pewu ayiwa Allahumma salli o de b'a kɛ o de la sɔli dɔ bɛ yen Allahumma salli ala kashfil ummati ayiwa bisimila i ye gamu dɔn kɔni gamu maa n'aw karamɔgɔw fɛ gamu n'i ye gamu tila 100 ka kelen da o la o de bɛ hami ma mana faamu dɛ hami awɔ i b'a sɔrɔ hamina ko dɔ bɛ ne na ne bɛ se ka taga e fɛ yen a bokomu nin ko in kɛn bɛ ka ni hami dɛ moriw ka so de bɛ fa don o don o haminakow de kama o kosɛbɛ karamɔgɔ nin hami bɛ na dugawu b'o wuli o nin hami bɛ na o bɛ wuli mɛ gamu dun gamu t'i lakale maa ye ayi i b'o lakale cogo di o y'i kelen kɔnɔna ko ni ala ko ye n'o taara woyo fɛ dɔrɔn jigitigɛ b'i fa a se ka fɔ mɔgɔ ye ayi gamu ka bon hami gamu tɛ fɔ maa ye o dɔw bɛ dutigi sɔrɔ a bɛ fasa a yɛrɛ ma ka taa a bɛ fasa muso b'a ɲininka tɔndɔ mun bɛ yen a b'a fɔ foyi min b'a kan a ka bon hakili ma o ye gami de ye o ye gami de ye o gami dɔ ye jumɛn ye dɔ ye a ka wari d'i ma sini k'a bɛna wari minɛ a tigi y'i wele n bɛ sira la ka na i nana wari yɔrɔ ɲini i ma wari ye a wulira ka ban a dun wulira siga foyi t'a la a bɛ na koyi bɔn wari in sara ɲɛ si tɛ e ye wa a tɛ se k'a dɔn fiyewu danaya min y'a to n'a y'a d'i ma a tɛ se k'a dɔn fiyewu k'i ye dɔ bɔ a la surtout a bɛɛ ka tunu o ye gamu de ye i b'o lakale yɔrɔ min an karamɔgɔ hami ye mun ye sinikɛnɛ an kan ka taa ɲɔgɔn ye cɛ ka wari min bɛ n bolo a bɛna minɛ sinikɛnɛ o ye hami ye o ma kɛ gamu ye fɔlɔ nka cɛ bɛ sira la a bɛ sira la cɛ wulila ka ban o ye gamu de ye foyi t'a wuli sa foyi t'a lasegin a bɛna e de fɛ a dun bɛna min na n'a ma kɛ i malo b'a la mɛ hami ye jumɛn ye o ma se fɔlɔ k'i den ka taa i terikɛ dɔw cɛ n ka fɛn dɔ bɛ yan n bɛna feere n jigi tugu ni nin ye ni nin ta ma sɔrɔ i bɛ taa yan fɛ ni nin ta ma sɔrɔ i bɛ taa yan fɛ mɛ déjà cɛ bɛ kari kun na e bɛ bɔ ka taa yɔrɔ jumɛn na k'i bɛ taa ɲini ye bon a bɛ fɔ de ma ko gami an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw fana b'a la ka radio unité lamɛn nin waati in na 101.6 ka bɔ sirakɔrɔ Megitana cité la la voix de Cheikh Ahmad Tidiane an gɛrɛla karamɔgɔ Cheikh Madu Kunatela alakira waleɲuman dɔnni ye mun ye a y'a jira an na o de ye sɔlatu ye ka ɲɛsin alakira ma o tuma a ko a bɛna nafa 40 fɔ an ɲɛna kira kansɔli nafaw la an b'a la k'o de lamɛn an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to an na aw bɛna nafa belebele sɔrɔ a ka ca quoi mais nin y'a dɔ ye bon fɛn min bɛ se k'a wuli pewu sɔli don Allahumma salli ala kashfil ummati Allahumma salli ala kashfil ummati an karamɔgɔ n b'a ɲini ala fɛ ni mɔgɔ min ye nin ta ka i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ daga n'a ye ala k'i jigin a dingɛ kɔnɔ mais n'i y'a ta ne bɛ hami papier ko de la ne bɛ hami furuko de la ne bɛ hami denko la n ye kalan kɛ n ma jɔyɔrɔ sɔrɔ n bɛ hami o la n taara tungan fɛ nafolo ɲini na n ma nafolo sɔrɔ n bɛ hami o la ni maa o maa y'a ta o n'a ɲɔgɔn de kama examen setɔ don n b'a fɛ ka passer n mago bɛ du la ala ka du nɔgɔya n ye maa o maa n'i y'a ta o kama n y'a ɲini ala fɛ ala k'a barika i ye a bɛ wuruti dɔrɔn siɲɛ 770 ani 70 ani 7 Allahumma salli ala kashfil ummati bismillah i bɛ 7 kɛ fɔlɔ ka 70 kɛ ka 770 kɛ sanfara 7 hami y'i sɔrɔ k'i to jukɔrɔ de ye o dugufara 7 hami y'i sɔrɔ k'i to o kan o kunɲɔgɔn don 7 hami y'i sɔrɔ a don dɔ kɔnɔ il y a 7 jours dans la semaine kumana hami y'i sɔrɔ kunɲɔgɔn don 7 dɔrɔn kelen na o kumana n'i y'a kɛ 770 ani 70 ani 7 770 o bɛ don ni samara 7 lebu n'a masiba cɛ
bi wolonfila i jɔ bɛ dugukolo min kan o bi don i n'o cɛ Allahu akbar wolonfila o bi don i ni kunɲɔgɔn dɔ wolonfila balaw cɛ Allahu akbar an kana mɔgɔ nin wurudi jɔko fila kɔfɛ sɔrɔ min ka nɔgɔ i ma n'i tilara i tɛgɛ ja ala ye ala nin ko in de hami bɛ ne na nin ko in de gami bɛ ne na ala n'i y'a ɲini fɛ k'a ta ka bɔ n kan Allahu akbar kuma tɛ yen o mɛ min ka teli kosɛbɛ nin bɛɛ kɔfɛ n'i tilara dɔrɔn n'i ye nin n filɛ ka dalu min di sa n'i ye ala deli kɛ min b'a ko kɛ tic tac komi n'i ye kɔntaki minɛ dɔrɔn ampulu bɛ minɛ o ye n'i tilara dɔrɔn sin ka bɔ ten i ka bɔ sin bɔ i ka sin ka ɲuman bali dɔ la ten komi n ka ala la o ko kelen dogo o jaabi kelen kɔni i t'o tɔ fɔ o tɔ di maa ma fiyewu Allahu akbar o kuma na ko ayiwa a bɛ adamaden ka hami dilan n'o ye adamaden ka mago a b'o dilan a tali wɔɔrɔnan dun bisimila فوائد الصلاة على النبي السادس عشر سبب لصلاة الله وملائكته عليك أي على المصلي الله أكبر أبيك سبب إيه؟ ni ala yɛrɛ bɛ nɛɛmɛ ni hɛrɛ suru e yɛrɛ kan tiɲɛ Allahu akbar i bɛ ala ni yɔrɔ sɔrɔ ni kira kan soli de o de kosɔn ni den bɛ bɔ ka taa voyage la a mana kɛ den o den tunga ye tunga de ou bien ni den bɛ tunga fɛ ni hakili y'a sɔrɔ tamaruden 100 ɲini tamaruden 100 ne ti tamaro dɔn an bɛ yiriden de dɔn mɛ anw ti tamaro dɔn bisimila kira isa a bamuso mariyama cɛma maga mariyama na o mɛ ala de ko mariyama ma a ye jibila ci ka taa fɔ mariyama ye ko tamaruju min filɛ ko mariyama ka taa tamaruju in na a ko tamaruden dɔ kari jibila nana fɔ mariyama ko e ma tamaru jalen ye wa a ko ayi ko ala ko i ka taa de a taara i bolo da tamaro la a bolo touché tamaruju la a n'a ka nugu ka feere ka den a si ma kɔrɔ a si ye mariyama y'o tamaruden kari a y'a dun tin nɔgɔyara Allahu akbar Allahu akbar mangoro den tɛ ya a bɛ yen o bɛ yen lemuruba tɛ wa kosɛbɛ sunsunw tɛ yen pɔmu tɛ yen mais est ce que maga kɛra o dɔ la wala tamaro de fɔra Allahu akbar tellement faamu de tamaro de fɔra bon o kuma na tamaro ye fɛn kabakomanba ye o kɔfɛ ayiwa kira kun bɛ kutuba kala a kun bɛ kutuba kala tamaro gungurun de kan Allahu akbar kosɛbɛ jala gungurun de bɛ mais tamaro o kɔfɛ kira ka misiri sanfɛ tamaro fu de kun bila an bɛ a tɔgɔ de kira ka misiri kunna o de tun kɛlen don k'a bili o dama tɛ a bɛ la a bɛ musonin min bɛ jahanama kɔnɔ umu jamila ala b'a fɔ cogo di fi jidiha hablun min masad o hablun min masadi dafu ko tɛ o ko tamaro fu de ko don Allahu akbar tamaro ye fɛnba de ye den min jiginna n'i b'a fɛ a ka kɛ dɔnnibaga ye diɲɛ bɛɛ k'a ko fɔ a hakili ka ja n'i y'a don diɲɛ kalan o kalan na a tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn k'i se bɔ a la n'i b'a fɛ o den ka kɛ ten n'a bangera dɔrɔn san'a ka dumuni wɛrɛ dun soli kɛ kira ka siɲɛ 3 tamaro den kelen na i k'a tamaro ɲimi k'a nugu k'a ta k'a da den da la n'i y'o da den o den da la kana nasi dɔw ma tuguni hali n'i y'o bila kungo kɔnɔ o bɛ warakan fɔ waraw fɛ Allahu akbar
salatu ala nabi donc tamaro e fembade e ka tamaro do nyini doron den keme an tan kelen kana jon ala bismillah soli mi nga noyima o tamaro den keme tan kelen o de be ke koloshi ni soli ke kiraka bi tamaro dengelenta ibabla bi tamaro dengelenta bi soli ke kiraka ibabla bi dowereta bi soli ke kiraka ibabla fo tamaro den keme tan kelen bismillah ni kla fala nyonka e ka dugo ke ka tamaro ni munu dombi tunga fe ni bi welele ke angara mo ay dugo ke ni ko ingelera papier ko ka gele u ben dembi yele la ji sanve ko ji yele li ka gele ka se digel mun ala de bado na fengo fen fora tamaro fara nyonga o yele damate hami fengo fembe na yi soro tamaro fara nyonga mina kelendima ni bora ya ko korbol may galodo ibi tamaro in saraka quoi mina do babu were de la bismillah ko korbol may galodo ni bora ya igele ya to ko bela ika salatul fatih ni mo do soli mi ngano gayma o sebe bismillah chien sabadron chien saba aya dobe solution saba kofe rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairu fatihina o saba shin saba e ka nashim ne ki yutungoloko shin saba ka kila ka joy dala ka mi shin saba shinin kote de yo ke do mi bi war soro o do onate Allahu akbar terma famude Allahu akbar wi famu ala soko bonya bala mana kira kan soli atani worona ko abike sababu ye ni ala yere ni meleke o bi soli kika parce que ni ake shenkele ala yere ba kika shenka atani wolofla na do bismillah sababu zakatul musalli wa taharatun sababun zakatul musalli wa taharatun lahu ka adama de yere sanuya ki sanuya ki kema barka mai ki nye soli de do Allahu akbar alama de kanga jaga mimbo soli de yo jaga yo ka alama de ni yere fana saniya soli de do Allahu akbar an fa adama kuma yare jina kono an ba hawa de ma bo ale ni ma fe galakalawa Amba foka wali mando au fana bala ka radio unité la meni watina 101.6 kabo sirakoro migitana sitila la voix du Cheikh Ahmad Tidiane angerlan karamugo Cheikh Maru kunatila alakira wali mando ni muyi aya jidana odi solatu ye kanshi alakira ma okuma akwa bina nafa bina ni fanya kira kan soli na faula amba la ko de lame amba yina fa ko sogolentana au bina nafa bilibili soro odila we question di senali madodo ko mogo do be musoya bala cɛya bala a sin dafale do dasi bala o ko cɛ do aw bɛ muso do senali ko o ma ko a y'a galaka kɔnde ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ galaka ye 24 ye muso do mais n'a y'a sɔrɔ galaka ye 23 ye cɛ do parce que cɛ kini fɛ galaka o ye 12 ye numa fɛ galaka o ye 11 ye parce que 12 kun do mais kelen de bɔra ko k'an fa an ba hawa ye mana muso ta ye 24 ye cɛ ta ye 23 Allahu akbar bismillah bon an fa adama tumana mina ni a ye an ba hawa ye a jarabila la cɛ ni muso ka ɲɔgɔn ye o gundo yɛrɛ o ye gundo dɔ ye ala yɛrɛ ni cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ olu ɲɛ da ɲɔgɔn ka yɔrɔ min na a ko ma nɔgɔ ala ka limana d'a ma o yɔrɔ bɛɛ an fa adama ko a bɛ touché an ba hawa la ala ko cogo di kana maga a la f'i k'a furu siri an ba hawa furu siri la furu nafolo i mɔgɔw ɲininka ko an ba hawa furu sirili an fa adama kunna ko a furu nafolo kun ye joli ye a furu nafolo kɛra kira kan sɔli de Allahu akbar an fa adama de ye sɔli kɛ kira kan fɔlɔ ala ka sɔrɔ k'a fɔ o kuma na a dagari ye Allahu akbar Allahu akbar o de la n'i donna furu kɔnɔ yan an bɛ si yan
Allahu akbar. Furu laadaw bɛ taa caya fo hali cɛ ni fakɛ n'a mɔkɛ bolofɛn bɛɛ feerelen ɲɔgɔn kan o tɛ wari min sɔrɔ o de bɛ ta ka muso kuma bɔ n'o ye. Parce que kira de la ka muso dɔ furu dɔ ma fatiya la. Fatiya kelen ye. Ka taa bila wala dɔɔnin na. Allahu akbar. O de ye kɔɲɔbon kɛ tile 7 ye o. Anw ye kɔɲɔbon tile 7 kɛ ka t'i da sange kɔrɔ. Mɔgɔ bɛ yen min b'i balo. N'o tɛ i bɛ sange fara ka bɔ fenêtre fɛ. Allahu akbar. C'est-à-dire n'i ye muso furu muso donn'i ka so dunan de don a ti maa si dɔn aw fɛ yen a bɛ e de dɔrɔn dɔn o tuma to a kɛrɛfɛ i k'a kala fatiya la n'a ye kɔɲɔbon don dimanche alhamdulilayi rabbil alamina a bɛ n'o kala ntɛnɛn arahmani arahimi a b'o kala tarata maliki yomidina a b'o kala kunɲɔgɔn bɛ taa dafa yɔrɔ min na a bɛ fatiya ban o y'a kɛ tile 7 de ye. Maa y'o kɔɲɔbɔw kɛ tile 7 kafeji min ni misigi sumani mɛn mana ko cɛ bɛ sange kɔrɔ maa bɛ yen min b'i balo n'o tɛ i bɛ sange fara donc sariya tɛ tellement faamu de mais kira ye muso di cɛ ma ko hali ni nasɔgɔ tan ni a tɔgɔ de furunafolo t'i bolo n'i bɛ se fatiya ko nin na fatiya kalan o ye muso ka furunafolo ye o de la hali ni mɔgɔ bɔr'i nɔfɛ furu la muso nɔfɛ furu la sariya la n'a ko pour que an ka muso furu anw ka laada ye misi 80 ani sagajigi 100 ni muso ko o furu fɛn min filɛ o ye ne de ta ye n yafara ma tellement faamu de kuma na a ye 2000 dɔrɔn minɛ ne yafara hali n'o ma sɔrɔ cɛ kunna ni muso ko cɛ ma na n'i ka sabara kɔrɔ 2 ye n bɛ sigi i kunna a bɛ sigi cɛ kunna n'o ye. Allahu akbar. Okay. Bismillah. Tellement faamu de. Mais kuma bi yɔrɔ min na kira kan soli de kɛra an fa Adama fɛ o de kɛra an ba Hawa ka furu nafolo ye. Allahu akbar. Allahu akbar. Kuma na a 17 o de ye ko a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ni sanuya. Tellement faamu de. Kuma na a 18 dun sababun sababu tabshiratil abdu bil janna qabla al maut onge foyi t'o kɛ ni kira kan soli tɛ mɔgɔ bɛ soli kɛ kira kan fo e yɛrɛ hakili bɛ sigi ko siga si t'a la n bɛ alijinɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yan kɔni tellement faamu ni point ka di cogo min na wulibali dɔ dɛ wala an ka jɔn e yɛrɛ de b'a dɔn ko siga t'a la ni saya ye ne sɔrɔ n bɛ alijinɛ kɔnɔ kira kan soli de bɛ na n'o hakili sigi ni o sakina tunu wakara ye ka adamaden na kɔni ni kira kan soli tɛ o tɛ foyi la mana ko a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden nisɔndiya ni alijinɛ ye ka sɔrɔ i ma sa o ye a tɔgɔ ye di a 18 ye a 19 dun sababu najatu min ahwali yawm al-qiyamah lahara jawuli ma nɔgɔ dɛ. Subhanallah. Kira bɔra so kɔnɔ an ba Aishata kun bɛ to ka ala kira kunbɛn a b'a kunkolo ta k'a da sen na a ye Aishata kunkolo lajɛ Aishata ye kira kunkolo lajɛ a ye siden 19 jɛlen de ye a ko mun y'i si jɛ kira ko a ma ko ta'ammaltu anil ma'ani ba'dil ayati fi kitabillah a ko ne ye miiri ala ka kumakan dɔw kɔrɔ la k'o de ye ne si jɛ o ye kumakan jumɛn ye al-qari'atu mal-qari'atu iza zulzilatil ardu zilzalaha kuma na o suranw fo ka taa se iktarabati sa'a minnu bɛ kuma lahara jawuli n'a masiba kan a ko ali mawari miirila o la k'o de y'ale si jɛ la ilaha illallah bon ko mɔgɔ min bɛ kira kan soli kɛ ko o lahara jawuli n'o masiba k'e tɛ dɔ y'o la buru bi fiyɛ dɔrɔn kan ka taa lahara kɛnɛ kan sifin si bi jɛ de a ma nɔgɔ o kamanagan hami a ma nɔgɔ lahara don den b'a fɔ a fa b'a fɔ a den ma ne de ye ne de ye balo diɲɛ kɔnɔ n don dɔ filɛ janɛmɛ kɔnɔ mɛ ɲɔkisɛ kelen de bɛ ne ni alijinɛ cɛ o faranta kan den b'a fɔ buwa n'i ti bi dɔn bi ye lahara de ye ne bɛ ɲɔden kelen min d'i ma n'o bɔra ne ta la o fana bɛ ni jɛn de i b'i fa taatɔ lajɛ janɛmɛ kɔnɔ hali t'i kɔfilɛ ala kana an daw kɛ ten
bon o tumana ko a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ min bɛ sɔli kɛ kira kan ko kira kan sɔli bɛ kɛ sababu ye o jawuli n'o masiba n'o balaw o bɛ nɔgɔya e ma ɲuman kɛ ne fɔra ko polisiw b'i da la i taara dɔgɔmuso kangari o bɛ yen hali ni maa ma bɔ a kalama ni polisi gurupu ko nana jɔ e yɛrɛ ɲɛ kama cogo kɔni bon tuma hakili tɛ se ka sigi bon kumana ko mɔgɔ min bɛ kira kan sɔli kɛ kira kan ko a 19nan a bɛ lahara jawuli n'a masiba a b'o nɔgɔya a mɔgɔna dun sababun litazkiratil abdu lima nasiya anhu kira kan sɔli bɛ kɛ sababu ye adamaden ɲinana fɛn min kɔ kira kan sɔli de bɛ na n'a ye ni kabakoba de e k'i da ka sunɔgɔ suko dɔ nan'i ma i ma suko in faamu ne yɛrɛ sukora surɔ yiri dɔ fɔra ne ye u bɛ a y'a yɛrɛ dɔ jirala ne nana surɔ jumɛn de don i bɛ se ka maa ɲininka o la wa i bɛ se ka fɛn min ɲininka o la dɔrɔn o da ye kira ka sɔli ye sɔli kɛ kira ka dɔrɔn siɲɛ 3 sani tile ka bin o sogonkan kɔnɔ o bɛ segin i ma suko dama tɛ dɔ bɛ se ka ci dɔ f'i ye n'i taatɔ ye nin dugu in na n'i taara i bɛ nin fɔ karisa ye i selen kɔfɛ i b'a ci yɛrɛ dɔ fɔra ne ye ko ne ka nin fɔ karisa ye mun ci de don n ɲinɛna i jɔ ye sɔli kɛ kira ka siɲɛ 3 o ci kɔnɔ o bɛ na i ɲinɛna min kɔ o bɛ segin ka na ala sago bonya b'a la an bɛ dugawu kɛ ala ka limaniya d'a ma ala k'an sago d'a ma ni ala sɔnna sigi 4nan na an bɛna daminɛ siɲɛ 21nan na ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni hali bi ala ka limaniya d'a ma an bɛ dugawu ni barikada kɛ i ye kosɛbɛ courage b'i la kosɛbɛ beaucoup aw ka baara in ni saliya ti bɛn o de la n'i wulila ka na cogo cogo n'i nana so falen sɔrɔ jama na ne ye wajulu de kanu salon falen don mais ne ma moriya kanu tellement faamu de ni ne ye moriya kanu ne ka salon fan bɛ cogo min na ne bɛ ne ka wari kɔnɔ a bɛ bila barigo kɔnɔ donc ne ye nin de kanu o de kosɔn n'i nana waati o waati n bɛ jama to yen n bɛ reçoit n'i ye min reçoit don min na o y'a sɔrɔ n bɛ taa i ta in ɲɔgɔn na parce que o don i ni n bɛna o don n taatɔ don wajulu yɔrɔ dɔ la dugu dɔ la bon donc o la ne tɛ foyi bila ala ka diinɛ laseli ye n'o tɛ salaw falen don mais o tɛ n ka sira ye quoi o kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ i ye kosɛbɛ hami min b'i la ala k'a nɔgɔya arajo so ye ala k'a taga ɲɛ an bɛ dugawu kɛ leader cɛba bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ an ka président ba la n'o ye Sheikh Sharif Usman Madana Aidara ka fara biro kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini ala fɛ jamana ye ala k'a basigi hali bi ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye farigantɔw ala ka lafiya d'u ma ala ka kisi ni tagan kɛ an karamɔgɔ bɛ di tɛlɛ an b'a fɔ kosɛbɛ ka wale ɲuman dɔn ko n'a sigira a ka goloba in ka don o don k'a ka dugawu kɛ Konate hali bi ala k'a mɛn ɲɛfɛ ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli ka se an ka président ma Makiba an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ an ka jamana hali ala k'a basigi ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli ayiwa an balima silamɛw fɛn banbali jate don an b'aw fo ka waliman dɔn minnu kun b'a la kan lamɛn aw tulo garisɛgɛ kɛla min ye k'a lamɛn an ka bi sigi la ni o bɛ tali kɛ ala kira kan sɔli alayhi salatu wasalam nafa minnu b'o la kira kan sɔli b'a ma diɲɛ ani lahara ala sɔnna wa taala bɛ hɛrɛ min kɛ kira kan sɔli la ye an kun b'a la ni ka o de lamɛn nin waati in na ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn bolo y'an karamɔgɔ Sheikh Mamadu Konate an b'a jigiya ko aw ye faamuba sɔrɔ an ka bi su in na sigi la an b'a deli masaba ala taala fɛ ya rabbi ala ka ne ani aw bɛɛ lajɛlen fara kira kan sɔli law kan k'a deli ala sɔnna wa taala fɛ hali bi silamɛya in baara ala taala k'a nɔgɔya an ye ala k'an balo silamɛya cɛ nka ni k'an fatu limaniya zatu kan aw minnu b'a fɛ k'an karamɔgɔ Sheikh Konate wele ka foli k'a la walima